Tarata Septembre kalo tile tan ani duuru san 2020 aw minnu sugulemana bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw ma ka yɔrɔ la ko an ka bi bakurubaw la fɛn min ni o bɛ tali kɛ furancɛ fanga baaraw kan Colonel Assimi Goïta ale bɛ Accra Ghana faaba kɔnɔ nin waati in na fo ka taa se min n'o ye sɔrɔko kunnafoniyaw ye coronavirus ani basigibaliya kɛlen bɛ ka gɛlɛya don kɔɔri sɛnɛ kunnafoniyaw la ani farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw an b'a yira aw la ko nin y'aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Jamana sigikafoba kuncɛlen dɔgɔkun tɛmɛnen min ni o ye CNSP ɲɛmaaw ye olu caman y'u kunda Accra kan ni o ye Ghana faaba ye CEDEAO ale ka lajɛ balalen dɔ bolodalen no nin waati in na CEDEAO jamanakuntigi caman fana olu bɛ Ghana nin waati in na o lajɛ in kama ka yira o la ko min ni o ye CNSP ɲɛmaaw ye kabini jamana fanga yɛlɛmana Juillet kalo tile 19 tɛmɛnen ni kun ye Colonel Assimi Goïta ale ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka kunda kɔkanna kan ka yira o la ko min ni o ye CEDEAO jamanakuntigiw ye olu ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen o kun ye kangari gɛlɛn da min ni o y'an ka finitigilakaw ye ko min ni o ye bi tarata Septembre kalo tile 15 yanni tile bin cɛ ko min ni o ye furancɛla fanga ye ko ka baaraw bɛɛ lajɛlen ta ko k'a di siwiliw ma min ni o ye président ye fo ka taa se minisiri ɲɛmaa ma ko ka o bɛɛ kɛ siwiliw ye yanni bi tile bin cɛ. Furancɛla fanga kuntala janya a n'a surunya o kɛra cogo o cogo ni min ni o ye sɔrɔko kibaruyaw ye ni fura teliyama sɔrɔla a ko bɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni o bɛ tali kɛ kɔɔri sɛnɛ kibaruyaw kan k'a yira u la ko coronavirus ale ni fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛli baara gɛlɛyaw fɛ min ni o ye sɛnɛkɛlaw ye kɔɔri foro 180 o ma sɛnɛ ɲina Mali dun kan bɛɛ b'a dɔn ko nafolo sɔrɔ siraw kibaruyaw la kɔɔri sɛnɛ ale jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ k'a yira aw la ko min ni o ye an ka jamanaw ye ale kɛlen bɛ ka sɔrɔda o belebeleba o bɛ kɔɔri sɛnɛ na min ni o ye sɛnɛkɛlaw ta fan fo ka taa se jamana yɛrɛ ka sɔrɔ kibaruyaw ma ɲinan gouvernement yanni fanga dafiri cɛ ale kun ye a laɲini ko kɔɔri sɔngɔko la ko min ni o ye dalasi 40 ko kɔɔri kilo ko o bɛ san o la min ni o kun ye salon ye sa sɛnɛkɛlaw ko olu kun ye kɔɔri feere kilo 1 dalasi 55 o kɛlen o kɛra gɛlɛyaba ye ka da kan kɔɔri sɛnɛnaw caman murutira kɔɔri sɛnɛ na basigibaliya politiko gɛlɛyaw la fo ka taa se min ni o ye coronavirus kɔlɔlɔ baaraw ye ɲinɛ kɛra sɛnɛkɛlaw kɔ k'a yira u la ko ni fura o ma sɔrɔ min ni o ye sɛnɛko kibaruyaw ye waati nataw la teliya la an bɛ siran min ni o ye san wɛrɛ ta o kana bisi basa i n'a fɔ ɲinan campagne bɛ ka kɛ cogoya min na an bɛ a yira aw la ko coronavirus kɔlɔlɔw furakɛli ko sala o ma kɛ gɛlɛya ye min ni o bɛ kɛ kɔɔri sɛnɛni kibaruyaw ye cogoya min na wa. Yele olympique ye Real gosi 1 ani Kanangolon sibiridon Septembre kalo tile 12 san 2020 farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ni o ye 26 mars ale kɔnɔna la o wala in bɛ a garisɛgɛ don ɲinan kupu kafu minnu ni o bɛ dayɛlɛ sa wɛrɛ ndolantan ninnu na Yele olympique ye telayɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ɲinan ŋanaminɛŋana ale tɔn kan ni o bɛ wele nazarakan na ko première division a ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ Estade Malien ale kɔfɛ a ye Real gosili min kɛ kene ani Kanangolon o bɛ ɲinan kupu kafu ni o ye Afrique dolantan kupu dɔ ye o dayɛlɛ ale ye k'a yira u la ko yanni karedasi ale ka daminɛ Yele olympique ale ye Real gosi 2-1 o de kama min ni o ye Real ye ale kun kan ka sebaya sɔrɔ Yele olympique kan nka Ala ma kiti o la Yele olympique ale gosi tuguni 1 ani Kanangolon mɔgɔ si tun ma sigi ni Yele olympique ka ni sababu ye k'a yira aw la ko min ni o ye Estade Malien ye ale kɛra ɲinan champion ye ballontan ni o ye première division kɛnɛw kana ye. Kunnafoniya balilenw na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ni o y'an ka jamanakuntigi kɔrɔ ye Général Musa Traoré
ko ale ntanyana bi tarata septembre kalo tile 15 san 2020 don nataw la ni ala sɔnna an bɛna kunnafoniya ninnu tɔ walawala aw ye. Ni kunnafoniya in bɛ dan siri an ka bi kunnafoniw kɛnɛw la, an bɛ a yiraw la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolo di ɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ aw fo aw ka layidu tigiya la ani aw ka timinandiya la k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan.